kabiri gɛlɛya nana sira kan ka na se bi ma a kɛra gɛlɛya ye commerçants kan a ye an ka sɔrɔda a ye nɔgɔya dɔɔni minɛnw tɛ na u nacogo la bagan feere an dun fana ka sugu dɔ de bɛ yan sugu min jamana wɛrɛw Senegal bɛ na yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw bɛ na ka na sanni kɛ sisan o sanni mɔgɔ a sumayara mɔgɔw tɛ na bilen wali n'i ye bagan kelen kelen mun san a tali yɛrɛ ye gɛlɛya ye mais n bɛ an ka finitigilakaw fo k'u barikada jamana yɛrɛ bɛ ka effort ba de fourni cogo di parce que u bɛ escorte kɛ ni jama bɛ fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ bɔ don min dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 3 ɲɔgɔn u bɛ bɔ ni marchandises ye ni kariw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ gɛlɛyaw donna la mais halisa a bɛ ka kɛ o de bɛ ka gɛlɛya dɔɔni bɔ a la sinon gɛlɛyaba bɛ yen parce que a nana ni baloko dɛsɛ ye a nana ni baganko dɛsɛ ye